ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ kɔni y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Arabadon janvier kalo tile 18 Bamanjiw ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali surasiw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ Gawo dugu kɔnɔ ka maa 60 bɔnɛ ani na ni ka maa 115 jogi jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye dantigɛli kɛ a nɔgɔnin fɛ ka jira k'a fɔ Mali jamana kɛmɛ ka labɛnw sabati ka ɲɛsin u ma. Faransiikaw ka lasigiden muso kura min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ye wuli ka jɔ kɛ ka se Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ma u bɛ se ka hakili falen balenw kɛ Mali jɔka dɔw kan bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Bamanankan kunnafoni bɛ daminɛ ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka dantigɛliw de ye ka sanga ni wuli ka jɔ ye min bolodara Bamanjiw fɛ ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaaw ma Gawukaw fɛ min kɛra sababu ye ka maa 60 bɔnɛ ani na ni ka maa 100 ani maa 10 ani maa 5 jogi a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara silamɛya diinɛ kɛmɛ ka fɛn min fɔ maninfin ni a maɲɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sabaliko ta fan fɛ ɲɔgɔnganu diinɛ min ni o ye silamɛya diinɛ ye ni o ti a daga maa si ye i k'i maɲɔ ni bɔ a da sera o ma ni ka labana ka dugawu don kɛ baara ninnu gérera maa min fɛ Ousmane Zogore do ani Seydou Ɲare. Kibaru minnu bɛ yen komi a bɛɛ b'a kalama nisɔndiya kibaru tɛ ni caman bɔnɛna bɛɛ b'a kalama an bɛ min fɔ dɔrɔn inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛ min fara o kan o de ye k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maa maa b'i faso fɛ parce que Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka kuma dɔ bɛ yen hubbul watan minal iman ne bɛ n faso fɛ o ye limaniya dɔ de mɔgɔ si tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye mɔgɔ min bɛ tɔɔrɔ ɲini n'i faso ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ ala sago ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka mɔgɔ kelen dama tɔɔrɔ i faso kɔnɔ kumana silamɛya y'o fɔ o banna silamɛya yɛrɛ daminɛna a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko salamu kisi an y'a fɔ siɲɛ caman an b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum tɛ an ka foli ye an ka foli ye ani sɔgɔma ani wula salamu alaikum fana tɛ arabu ka foli ye arabu ka foli ye sabahul khairi masaul khair mais silamɛya nalen ka sɔrɔ danaya tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ye nin foli ka ɲuman in de di silamɛw ma k'a fɔ i ma ni balima ye dɔrɔn a yira la ko salamu alaikum salamu alaikum de kɔrɔ ye kisi b'i kan n tɛ s'i yɛrɛ ma n tɛ s'i den ma n tɛ s'i muso ma n tɛ s'i ka nafolo ma salamu alaikum kɔrɔ ye de i bi mɔgɔ min rencontre ni n'a bɛna bɛn k'a yira la ne ye silamɛ de ye n ka tɔɔrɔ tɛ s'i ma fiyewu ale fana b'i jaabi n'i y'a garanti ko n ka tɔɔrɔ tɛ s'i ma ale yɛrɛ b'a fɔ wa alaikumus salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu a b'a kisi bɛ e yɛrɛ kan tant que i nana hɛrɛ la i yɛrɛ bisimila anw fɛ yan hɛrɛ la wa ala ka nɛɛma ani ala ka barika o b'i kan anw fɛ yan tɔɔrɔ t'i sɔrɔ salamu kɔrɔ de ye nin bon o tumana salamu yɛrɛ silamɛya yɛrɛ tɔgɔ bɔra o kisi in de la silamɛya kɔrɔ de ye kisi n'i kɛra silamɛ ye i ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma a tɛ se yɛrɛ ma tumana n bɛ fɛ k'a fɔ an ka jamana in n'o ye Mali ye ala de y'an bila yan an tɛ se ka jamana si sɔrɔ tuguni min ka di ka tɛmɛ nin kan min ka bɔ an bolo ala ka sɔn na ka tɛmɛ nin kan o la an b'a ɲini silamɛw fɛ maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛ ka kɛ dusukun kelen ye jamana in an k'a kanu an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn jɛkafɔ ni yɛlɛ n'a ma fɛn o fɛn dilan marifa tɛ se k'a dilan i k'a dɔn e bi joli bɔ nin na sini joli bi bɔn e yɛrɛ la n'a taara ten a bɛ k'i n'a fɔ baganw bɛ balo ɲɔgɔn kan min bɛ se min na o de ta ye tiɲɛ mana vraiment an nisɔngoyalen ani an dusukun kebekebelen joli ninnu bɔnni na an ka jamana kɔnɔ an b'a yira jamanaden bɛɛ la ko a ma tiɲɛ fɛn dɔ bɛ yen joli bɛ bɔn fɛn caman bɛ kɛ mais a bɛ laban hɛrɛ la a bɛ laban bɛn na a bɛ laban kɛlɛya la o la an bɛ wele min da silamɛya tɔgɔ la maliyɛn ɲumanya tɔgɔ la o de ye hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ hali bi an ka marifa bila an ka joli bɔn jɔ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que an ka jamana in an ka balo a kɔnɔ hɛrɛ la an denw an mɔdenw u ka sɔrɔ u faw n'u mɔgɔw ye fɛn dilan ka bila u ɲɛ
a bɛ fɔ min ma ko basigi ani hakilisigi mais a man kan an nana sɔrɔ an faw ye min dilan n'o ye basigi ni hakilisigi ye anw k'o tiɲɛ an mɔdenw ka n'a sɔrɔ foyi tɛ yan joli ni ɲɔgɔn faga kɔ o yɛrɛ ye lebu dɔ ye an ma an ka histoire la o ye lebuba ye an ma ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ lahara mana an bɛ silamɛw wele ka maliyɛn ɲumanw wele ka na bɛn ma ka na kelenya ma minnu sara kabini kunu ani minnu sara bi an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye fɛn o fɛn n b'u la min b'u ni ala cɛ ala k'o yafa ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka joli jɔ jamana in kɔnɔ ala ka joli jɔ jamana in kɔnɔ a bɛ maa o maa kɔnɔ jamana in ka lafiya an bɛ ala deli ala k'o dɛmɛ o bɛ min fɛ o ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana bɔ o kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ o mana na ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye ala ka n'o se mana mali ala k'a lafiya maliyɛnw ala k'u lafiya jamana in ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ n'i ye mali kanuba ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka juma kɛ ka kuranɛ kalan ka dugawu don jamana in ye bɛn bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na ani ni minnu tora ala bɛ se ka yafa olu ma cogo min na ani maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye. Minisiri min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma ale ni diinɛ ɲɛmaw fana silama diinɛ ɲɛmaw ni chrétien diinɛ ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ minisiriso la ka sanga ni Gawo wulikajɔ ye min kɛra Bamajiw fɛ ni ka an ka cɛfini tabaw bɔnɛ u ni na ni ka maa caman jogin a senfɛ u ye weleda kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ale bi ani lakana tigɛmaw bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni u dɛmɛni ye cogo min na ka labana ka weleda kɛ ka ɲɛsin malidenw ma bɛɛ lajɛlen ka seli caya min bɛ se ka to hali bi an ka jamana bɛ se ka basigi o baara fana seriyara maa min fɛ Usmani Zogore ani Seydou Ɲare ni sigi mun kɛra jamana minisiriso fɛ mun ka baara bɛ ɲɛsin diinɛ ko ani batoko ɲɛnabɔli ma a laɲinina jamana ɲɛmɔgɔ El Haji Ibrahim Bubakar Keita fɛ ka se ka diinɛma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a dɔ ma bɔ dɔ la alisilamɛ diinɛ maaw a bolofara bɛɛ ani chrétien diinɛ a so fila walasa u ka basigi ani hakilisigi kuma fɔ jamanadenw ye wulikajɔ kɛlen kɔ Bamaciw fɛ ka ɲɛsin Gawo marabolo ma ani o tɛmɛnen kɔfɛ ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu bina faso kumabɔli kɛnɛ kan. Alisilamɛw i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min an ka jamana ala y'an lajarabi ba nin fitina ko minnu n'olu bɛ an ka jamana in kɔnɔ o ye lajarabiw ye kɔrɔbɔliw don ka bɔ ala fɛ Allahu subhanahu wa ta'ala a y'an lajarabi ko kura min kɛra Gawo jamanaden minnu n'olu tora nin jihadiba in na min kɛra o dusukasi ani ayiwa o dusu kami o kumakan don ka ɲɛsin jamanadenw ma kumakan don kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu somɔgɔw tora nin ko in na ni maa min tora jamana ko la i tora i to ko la ka duwawu kɛ maa minnu tora a la Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafu ma ka duwawu kɛ an minnu tora ala ka sabali ɲuman d'an ma a ka hakili ɲuman d'an ma ya rabbi ala ka sabali ɲuman d'an ma an balimaw nin bɛɛ lajɛlen ye lajarabiw de ye jamana o jamana n'a sigira dugukolo in kan ni jamana badu a tɛmɛna nin sira ninnu bɛɛ lajarabiw bɛ kɛ girinkajɔw bɛ kɛ nka ko bɛ se ka jɛngɛ k'a sɔrɔ a ma bɔn an dalen b'a la k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔn o bɛ sabali o bɛ muɲu barisa ni ala ye min kɛ o kɛra a kɛbaga y'a kɛ nin ko minnu kɛra jamana in kɔnɔ nin de kosɔn an bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin an ka jamana a alimamiw ma kɛrɛnkɛrɛnyana juma misiri alimamiw zawiyaw majlisiw alisilamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sini juma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dusukun fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye ka ɲɛsin ala ma k'an damakasi ala la k'an ŋuna ala la masa min tɛ dɛsɛ ko la k'a ɲini ala fɛ nin tɔɔrɔ min n'a y'an ka jamana sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka tɔɔrɔ in ɲɔni ka bɔ jamana in kan minnu fa tora ala ka hinɛw na ala ka yafu ma u somɔgɔ minnu bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka sabali ɲuman d'u ma k'a ɲini ala fɛ hali bi jamana in ala k'a tanga jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a kɔlɔsi. An bɛ waati min na o ye waati gɛlɛn ye an ka jamana kɔnɔ sabu a caman y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ juguw u ye tiɲɛni kɛ
ye an ka mɔgɔ caman faga an ka sɔrɔdasiw o kɛla Gawo o ɲɛnasisi kosɔn an bɛ na ka wele kan lase malidenw bɛɛ kelen kelen ma an ka an dusukun kɛ kelen ye an ka an miirili kɛ kelen ye walisa ka an ɲɛsin an ka Ala ma ka ale wele a ka an dɛmɛ ni gwɛlɛyaw kɔnɔna foyi tɛ kɛ Ala tɛ min kalama nka min bɛɛ bɛ kɛ o tɛ Ala nɔ ye o tɛ Ala sago ye o tuma ni gwɛlɛya min sera an ka jamana ma nin tɛ Ala sago ye mɔgɔ fagali man di Ala ye Ala de ye adamaden da a yɛrɛ ja la ani a ko an ka adamaden bonya an ka adamaden danbe to a la mɔgɔ min bɛ adamaden faga Ala bɛ o jate jurumuba ye o tigi kan na ne bɛ welekan min lase an bɛɛ kelen kelen ma o ye ko an ka diinɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya kamasɔrɔ Ala ye kanuya ye Bibili b'a fɔ an ye k'a jɛya Ala ye kanuya ye mɔgɔ faga tɛ Ala sago ye ɲɔgɔn kɔniya tɛ Ala sago ye ɲɔgɔn juguya tɛ Ala sago ye o tuma na welekan min bɛ ne fɛ protestants bɛɛ tɔgɔ la Mali la ka ɲɛsin an bɛɛ kelen kelen ma malidenw bɛɛ kelen kelen ma o ye ko an ka Ala ladege ni an ye jamana ye min b'a fɔ ko an bɛ Ala dɔn an ka jija Ala jogo ka ye an na ani Ala jogo ye jumɛn ye o ye ɲɔgɔn kanuya ye o mɔgɔ kanuya de ka mɔgɔ ɲɔgɔn kanu fo Ala sɔnna Yesu Kirista ka na sa mɔgɔw ka jurumu kosɔn o ye kanuya dan ye an man kan ka diinɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw faga nka ka kɛ sababu ye an ka se ka an yɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛw kosɔn o de ye kanuya ye kanuya sirasɛbɛ ye nin ye min b'a to i bɛ sɔn ka i ni di mɔgɔ wɛrɛ kosɔn mɔgɔ wɛrɛ ka ɲuman kosɔn Ala bɛ an wele o de la o tuma na mɔgɔ minnu ye nin kow kɛ mɔgɔ minnu bɛ a kɔfɛ ni olu ka hamina ye u yɛrɛ nafa ɲini ye an bɛ wele kan lase u ma an ka jɛ Ala ye Mali jamana kɛ an niyɔrɔ ye an sigiyɔrɔ ye o tuma na ni an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma an na kɛ sababu ye ka ni jamana in dilan ani an bɛ min ɲini ni jamana in kɔnɔ an n'a sɔrɔ nka ni an ye mugu ta ɲɔgɔn kama ni an ye ɲɔgɔn faga daminɛ jamana in na kɛ jahanama fitinin ye an bolo yan a sigi tɛna diya an si la baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu tali ye ka ɲɛsin an ka jamana ma walasa bɛɛ ani basigi ka segin a kɔnɔ an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye dandigɛli dɔ kɛ ka sanga ni bamajuw ka nin wulikajɔ in ye min kɛra Gawukaw fɛ ka ɲɛsin surasiw dagayɔrɔ dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasilakaw minnu ni olu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ u ko jɛkulu min ma ko mécanisme opérationnel de coordination Algérie bɛnkan sɛbɛ kɛmɛ ka o fɔ ka fɔ an ka jamana surasiw ani kulu maramafɛntigiw minnu ni an jɛra ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan ka munumunu zaliw kɛ maa nanama sumanen minnu bɛ Gawo ka taa se Kidali ni Tɔnbɔkutu ma u bɛ se ka hakilinatigɛw sɔrɔ nin jɛkulu in ka baara de ye ka se ka olu lakana IBK a ye a jira a ka dantigɛli la ka sanga ni ko in ye ka fɔ an ka jamana a sera ka nɔbɔ ko la ko min ni maa si kun siginkun tɛ ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina ani faransi ka ɲɔgɔnkunbɛn min kɛra an ka jamana kɔnɔ an ma tila o ɲaɲani na bamajiw nane filɛ nin ye u tɔgɔ kɛ maaw dalagwɛsɛ ye fugariya kɔda kɔnɔ ani jamanjiya kɔda kɔnɔ ni arabado janvier kalo tile 18 Mali jamana kɔrɔya b'a fɛ Gawukaw fɛ tuma min na Mali denmisɛnninw fasoden ɲumanya kadara kɔnɔ u kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna lajɛ ka balimaya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka balimaya sira bɔ aya jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ Mali lakana tigilamaw la ka taa se kulu maramafɛntigiw ma minnu ni an jɛra k'an tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ni malidenw don ni u bilama u haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛnkan sɛbɛn waleli kɔ accord d'Alger yɛrɛ fɛnɛ o kɔnɔ kuma ye fɛn min fɔ ko k'a lajɛ munumunu zaliw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali lakana tigilamaw ni kulu maramafɛntigiw u k'a ma ko patrouille mixte o bi ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ o de ye mécanisme opérationnel de coordination MOCU ye kuma min na ni u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna o boloda
bari sabu ka da ka dabo kun tɛ dɔ wɛrɛ ye maliden minnu bɛ jamana kɔrɔ yan fɛ ma nana ma sumane olu ka taa ni ka segi bɛ se ka lakana u ka muɲuku maɲaka ka se ka kɛ hakilinatigɛ kɔnɔ ni degun ko a bɛ min sɔrɔ nin jɛkulu in ka o degun ta ka bɔ o tigilama ka u fɔra kun ye ɲɔgɔn kan o de ye wa janfanji ninnu ni o ye bamanjiw ye u nana de mobili de la mobili min ni u kɛmɛ k'o masiri fana ni mécanisme d'opération de coordination masiriw ye kana don ka in kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka furumara ni wuli fugariya yɛrɛ kɔnɔ ani janfa yɛrɛ kɔnɔ ka maaw bɔnɛ u ni na maa 60 ɲɔgɔn na ni ka maa 100 ani maa 10 ani maa 5 jogi an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko fɔ a ka faamu fɔlɔ ka fɔ nin wale min kɛra nin ye Mali jamana na wuli k'i jɔ min bɛ se ka to hali bi bamanjiya wale a bɛ se ka kɛlɛ Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko anw ka jamana in kɔnɔ maaw de bɛ yen minnu danbɛ Mali ka jamanabaya la maaw de bɛ yen minnu fɛnɛ sinsinnen don fasoden ɲumanya kan wa u bɛ ka baara kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to o fasoden ɲumanya bɛ se ka sabati a ko maaw de fɛnɛ bɛ yen minnu fura dama u haminako tɛ foyi ye Mali a bɛ se ka sigi a sensabara kɔnɔ cogo min a ko o tigilamɔgɔw fɛnɛ bɛ ka baara de kɛ o sira de fɛnɛ kan a ko maa minnu bɛ yen nɔ ni fasoden ɲumanya dusu bɛ u la n'u dan bɛ Mali ka jamanabaya la k'i b'u sɔrɔ Mali fa bɛɛ lajɛlen la ka daminɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye furubatɔ tigilamɔgɔw ye société civile ka taa se fanga ɲini jɛkuluw ma hali minnu ni olu bɛ fanga sinamatɔ fan fɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko fasoden ɲumanw don wa ka taasi bila bɛ ka ɲɛsin u ma a n'a ka bonya minnu bɛ jamana ɲɛmayaso fan fɛ ko fasoden ɲumanw don a y'a k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara de kɛ Mali ka ɲɛta kadara kɔnɔ a ko siya de tɛ Mali kɔnɔ i tɛ fasoden ɲuman sɔrɔ min fɛnɛ na wa o diinɛ tɛ Mali kɔnɔ fana ko faso jɔba tɛ min fɛnɛ kɔnɔ a ko nka fan dɔ fɛ maaw de bɛ yen minnu ni olu bɛ ka baara kɛ Mali ka sigi a sensabara kɔnɔ a ko kuma na o tigilama ninnu u ti siga kuma si ka u maliden ɲɔgɔn fa u balima u dɔ u b'o bɔnɛ u nina bari sabu ka da ka olu yɛrɛ bolo fɛn fɛn de bɛ yen n'o o bɛ ka jɔ Mali ye min bɛ se ka to Mali bɛ se ka kɛ jamanaba ye ɲɛta jamana ye don nataw la u haminako de ye k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko n'o tɛ ko juwafuranjɛ kelen hali o ma sɔrɔ fɔlɔ ɲaɲaniw bolo dalen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ maaw sigikun tɛ nin fɛn min ye Mali sera k'o kɛ diɲɛma bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ka Mali kɛ a dala wɛsɛ ye k'a fɔ jamana min ni a ma mɛn san 2012 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni a ko yɛrɛ tun bɛ ɲini ka dabila o ka labana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni nka nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ b'a labɛn kɛnɛ min ni ayiwa sifilɛ kɛnɛ ku don o ka ɲɛ sɔrɔ o bolo o kun kɛra kɔnɔganko ye maa caman bolo a ko nka ko nin tigilama ninnu ni o ye bamanjiw ye olu ko nin bolo aya u ka haminako ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna aya Mali bɛ se ka sebaya sɔrɔ sira o sira fɛ o kɔni ye kumasiliko ye olu de bolo n'o tɛ ko sommet min kɛra farafinna ani faransi ka ɲɔgɔn gunbɛn ni o ye sommet Afrique Faransi ye i bɛ ka ko malidenw ka cɛsiri ani u ka wuli ka jɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ ani an bɔkolow barika o kɛra sababu ye ka baara in ɲɛ an bolo ko nka ko bamanjiw nane filɛ nin ye a jira k'a fɔ hali bi olu bɛ yen maa kana ɲinɛ u kɔ a ko fɔ n'o y'a sɔrɔla fa dɔ fɛ bamanji ninnu kɔni b'a fɛ k'a jira de k'a fɔ u kuma fɛ ka fɛn min kɛ ka bɛn ni lajɛ ye n'o ma se ka sira sɔrɔ ko u bɛ o tajuru sira bele ta ka ɲɛsin Mali mɔ hali bi wa ni k'i b'o lajɛ fana i b'o faamu sira min fɛ u m'a kɛ Mali jamana kelen na u y'a kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen de la ani diɲɛ fa dɔ bari sabu ka da ka farafinna kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ wa diɲɛ fa dɔ fɛnɛ kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ min ɲɛkun bɛ Faransi jamana bolo i bɛ ka a y'a jira k'a fɔ bamanji ninnu u bɛ fɛn min na jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ni ko cɛjuguw don k'a daminɛ a y'a jagofɛn juguw jagoli maramafɛnw ka taa se ayiwa fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ma ɲuman ni bɛ ka kɛnɛya ma olu jagoli u bɛ sunyani min na ani bimusokan min na ni u sidɔnnen don ni o taabolow ye u ka dɔn k'a fɔ jamanadenw de bɛ u ɲɛ jamanaden minnu kalen ka don k'a fɔ Mali a tɛ sigi a sensabara kɔnɔ abada i bɛ ka a bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu bira maa 60 ka badada hadada dali nɔgɔya u ye minnu ni olu jiginna ka nɔgɔya da kɛ u ye u bɛ se ka jɔ u senku ka cogo min a ko a bɛ layidu ta bamanji ninnu ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ye o n'a kɛ Mali fɛ maa o maa de bɛ ka bɛnbɛn tigɛ ka ɲɛsin Mali ma a yakina malidenw jɔlen sɔrɔ i ɲɛ wa Mali na sebaya ta u ka bari sabu ka da kan u tɛna se ka se Mali la i bɛ ka a ka kɔrɔfɔw la kumaba kɛra nin de ye ka ɲɛsin wale mɔ min ni o ye Mali jamana sɔrɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 18 ye araba tɛmɛnen Gawukaw fɛ yen min ɲɛsinna Mali sɔrɔsiya dagayɔrɔ ma ka bɛn ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'a ɲɛmaya bɛ a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara bolo olu ye bataki kɛ bataki min kɔnɔ ni u kɛmɛ ka jira k'a fɔ
o dusungun kamikamine de y'a mɛn arabado janvier kalo tile 18 k'a fɔ min ye bamanjiw ye u taara bi Mali surasiya daga yɔrɔ dɔ ka ni ka maaw bɔnɛ u ni na maa 60 ka maa 100 ani maa 10 ani maa 5 ka olu jogi. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali y'a jira k'a fɔ u bi ko in ko kɔn ka se kɔni da bɛɛ lajɛlen la ni ka labana ka jira k'a fɔ maa minnu kɛra kɛbaw ye maaw de do maa minnu ni fugariw do maaw do limaniya tɛ maa minnu na u ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ labɛn minnu bɛ senna Mali ye Mali bɛ se ka wuli ka jɔ a sengu ka k'o labɛn tiɲɛ ko kumana ko u bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu bira ka nɔgɔya da kɛ banabaatɔw ye u ka jɔ u sengu ka laban ka wele bila ka ɲɛsin Mali den cɛman ani musoman ma bɛɛ lajɛlen ka jando kɛ a y'a min ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye bɛɛ lajɛlen k'o kɛ i taabolo ye walasa nin n'a ɲɔgɔnna wale a ka se ka dansira la. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a ɲɛmayaso ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛn nin sɛbɛn in na ka bɛn ni janvier kalo tile 18 ye san 2017 a Seyɛde Sherif Usmane Abdulaye Haidara tɔgɔ la. Sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ni o ye secrétaire administratif Isa Tarawele ye ale ye an gani. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na Faransikaw ka lasigiden muso kura an ka jamana kɔnɔ Balaka do Evelyn Dekor ale nana bɔɲɛna Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa ɲɛma a Seyɛde Sherif Usmane Abdulaye Haidara fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ dunan do an ka jamana kɔnɔ kumaɲɔgɔnya fanba bɛ boli fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o ye ka lajɛ lakanako ta fa Bamajiya wale kɛlɛli a y'a tungana ta min ni a kuma bɛ senna bi ka lajɛ hakili jagabɔw ka kɛ a ko kan a y'a min ye bilasiralikaw ɲɛ fɛnɛ olu bɛ se ka sɔrɔ a fɛ cogo min na baaraw seereyara maa min fɛ Sherif Fila TV jabarani tɔgɔ la Kafunɛ Bacile ani Ibrahima Kulubali don. A kunbɛnlen kɔfɛ k'a bisimila Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ ni o ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye Evelyn Dekor ni ale ye Faransikaw ka lasigidenso maa ɲɛma ye min b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a ka nin bɔɲɛ in sen fɛ ka ɲɛsin groupement jamakulu ma GLSM tɔndenw u bɔra ka caya kɛnɛ in kan foli ani bisimilakanw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ silamɛ jɛkuluba in a maa fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ kan u bɛɛ jirala lasigidenmuso in na Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba fɛ ni o ye Seyɛde Sherif Usmane Abdulaye Haidara ye. Visiti in sen fɛ sababu ɲuman kun don u ka jɛɲɔgɔnya duma sinsin min bɛ Mali jamana ani Faransi jamana cɛ ani fana sigi in sen fɛ kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn minnu kan lakanako banbanciya wale ani tungalafɛta. An nisɔndiyalen bɛ foli kɛ parce que ani Faransi ambassadeur an sigira bi ka kuma ni ale maa kura don a nana jamana in kɔnɔ donc sommet tɛmɛna dɔrɔn a nana pour que ani diinɛmɔgɔw ka sigi groupement ɲɛmɔgɔw ka sigi an ka kuma jamana bibi na bɛɛ b'a dɔn Faransi jɔyɔrɔ min b'a bolo Mali la ka kuma o jɔyɔrɔw kan ka kuma an yɛrɛ hakilina ye mun ye donc min y'an nisɔndiya surtout an ye question bɛɛ fɔ an kumana fɛn bɛɛ kan immigration kan Faransi kan ka mun kɛ an yɛrɛ bolo Faransi tɛ ka mun kɛ donc vraiment a y'an lamɛn an hakili la nin ko in bɛ kɛ don nataw la ni tiɲɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn ye tan a b'a to kow bɛ taa ɲɛfɛ ni Ala sɔnna a ma an jigi b'o kan quoi. Faransikaw ka ni lasigiden muso min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ale bolo don kuma baara la ka n'a bila bi la n'i y'a ye ale bi ale ma se ka na nin bɔɲɛ in kɛ ka ɲɛsin silamɛya diinɛ maa ɲɛmaw ma o kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra labɛnba min kun bɛ sen na ka kɔn Farafina ani Faransika lajɛrɛ belebele ɲɛ. Vraiment ni visite a diyara ye Faransi lasigiden kura min b'an ka jamana kɔnɔ ale ye baara daminɛ a ma mɛn a ye an contacté a bi dɔgɔkun 2 bɔ n b'a fɛ ka groupement ye o kɛra ni sommet baaraw ye an y'a to o ka bɔ senkɔrɔ a ka baara bolo da yani a ka sen don baaraw la structure ba minnu bɛ diinɛ kunda a b'a fɛ a n'u ka sigi ka kuma surtout groupement de leaders hakilina minnu b'an na surtout jamana bɛ problème minnu kɔnɔ bi n'o ye radicalisme niveau ye n'o ye lutte contre terrorisme ye n'o ye réconciliation n'o ye accord de paix ninnu ye pour que ka groupement ka expérience lajɛ an ye effort ni cɛsiri minnu kɛra na groupement ɲɛmɔgɔ ka bonya n'a ka karama section sɔn na hadara depuis 2012 fo bi pour que ka b'olu kalama ani agenda ni programme kɔrɔ minnu b'an bolo o hakilila kelenw na ka taga ɲɛfɛ Mali kɔnɔ ani sous région kɔnɔna na bon ka ca la fa kumana sujet fɛn fɛn kan a y'a sɔrɔ groupement ye fɛn caman k'o la ani an ka gouvernement yɛrɛ ani partenaire wɛrɛw donc tɔ wɛrɛ minnu bɛ yen an bɛna se ka jɛ ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min barow bolilaw de kan ka na k'an dɔn an fana k'a dɔn ani ka baara ɲɔgɔnya dayɛlɛ an n'a ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la o de tun ye objectif ye. Kabiri ni lawale a ka ca san caman ye badenya teriya ani dɛmɛɲɔgɔnya sira
o de be ni jamana fila nunu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ani Faransi jamana ye. O kama a ka kan cogoya bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali jamana silamɛya diinɛ de fanga ka bon a kɔnɔ. Bawo n'i ye Mali jamana kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu be silamɛya diinɛ kɔnɔ o ka ca ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye. O kama silamɛya diinɛ ma ɲɛmaw u jɔdaba de be o teriya duman in sinsini baaraw la. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, Mali silamɛ diinɛ ma ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ye Evelyne Dekor ka ni bonya in fo kosɛbɛ. Wa ko a bɛnna u ma Faransigaw ka lasigiden muso a ka na badenya bɔnye ani kelenɲɔgɔnya bɔnye ta ka ɲɛsin u ma. Nin tile damadɔ kalan min sigira sen kan ka ɲɛsin denmisɛnnin bi saba mɔ ni ka labanna k'u ka attestation ta k'o di o ma ma bɛ se k'a fɔ u ka baara ko man ka gɛlɛya bilen. Tile damadɔ kalan ye min ni a tun bɛ sen na ni denmisɛnnin bi saba ɲɔgɔn na attestation taara ka di u ma a tun bɛ boli fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'i b'a fɛ ka baara yɛrɛ ɲini i kan ka fɛɛrɛw minnu boloda walasa baara ka se ka sɔrɔ i fɛ u k'a ma ko technique de recherche d'emploi ani cakɛda yɛrɛ kan ka sigi sen kan i fɛ cogo min nin tile damadɔ kalan ninnu sera ka sigi sen kan ni tɔ min ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye o ye association wale ɲuman ye a kɛra Bamakɔ sigida 4nan na a ma ɲɛma ni o ye association ma ɲɛma ye madame Sempara Saran Traoré ale yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ani fanga ɲini jɛkulu ɲɛma caman fɔ ka taa se laadala ɲɛmaw ma sigida 4nan kɔnɔ an yɛrɛ ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Jakari Jadamele. Association wale ɲuman n'a ɲɛma ye madame Sempara Saran Traoré a ye kalanbulon dɔ sigi k'a ɲɛsin Bamakɔ sigida 4nan denmisɛnninw ma cɛ ani muso min kɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔna na yaasa k'u ka dɔnni kawariya baara sɔrɔli ani k'u yɛrɛ ka cakɛdaw bila sen kan olu waleya ko ɲuman na. Association wale ɲuman ye jɛkulu min faralen no ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya jeunes bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min musow bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min o de association wale kun yɛrɛ ye a bangena 2007 sara an ka laɲini n'a ka hakili ɲumanya o komin kɔnɔna na bi lajɛrɛ tun bɛ tali kɛ min kɛ an ye jeunes dɔw de former commune 5 na Sabalibugu o jeunes ninnu an y'u former u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ cogo min o de association wale ɲuman yɛrɛ ka laɲini ye. U ka nin dɔnni kawariyali senfɛ ni denmisɛnnin na ka maa 30 cɛ ani muso ka ta ka ɲɛsin olu ma a kɛra fɛn ye ni a jɛra o denmisɛnnin na ka ninnu ye bari sabu k'a da kan u ka dɔnni kawariyala ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka laɲini ye min bɛna kɛ sababu ɲuman ye k'u ka siniɲɛsigi baaraw nɔgɔya u bolo. An kun bɛ formation dɔ la an ni Tunisiens an ye 3 jours de k'a formation na vraiment ne content na parce que bi an bɛ Mali min yɛrɛ la jeunes ka baara ko a ka gɛlɛn surtout ne mɔgɔ minnu wele ka baara formation yira u la vraiment je suis tellement content. Je remercie monsieur OC et tous association wale ɲuman surtout Sara madame Sempara Sala. Bon hakilina mun nana n'a ye an y'an miiri parce que ko sini ye anw denmisɛnninw de anw ko anw ka faamu na n'i y'a mɛn sini ye denmisɛnninw ye anw bi denmisɛnninw yɛrɛ ye mun ye bi anw denmisɛnninw ye sini fana ye anw denmisɛnninw ye pour que anw ka se ka sini matarafa fo k'a sɔrɔ anw degera fɛn dɔ de la bi an kɔni kɔrɔbayara ka sɔrɔ an bɛ taa ekɔli la an ye kalanw kɛ duguma kalan kɛ ka sanfɛ kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ an tilala an bɛ ka baara ɲini anw nana jateminɛ kɛ baara dun bɛ anw yɛrɛ bolo yan maçonneya ye baara ye soudeur ye baara ye menuisier ye baara ye tailleur ye baara ye photographie ye baara ye aw yɛrɛ bɛ métier mun na journaliste yɛrɛ fana ye baaraba dɔ ye mais nin baara in si tɛ taa ɲɛdɔn ni kalan kɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association wale ɲuman ka kɛɲɛ ni a ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye n'o ye madame Sempara Saran Traoré a kɛlen bɛ ka baarabaw boloda ka wulikajɔw bonya ka a ɲɛsin musow ani denmisɛnninnakaw ma k'u dɛmɛ u ka baaraka koɲaw ɲɛnabɔli la n'o ye gɛlɛyaba ye bi u bolo. Association wale ɲuman ye dɛmɛ ni vraiment ala yɛrɛ de y'a latigɛ ne ka nin initiative sɔrɔ ka jeunes dɛmɛ ka muso sɛgɛnbagatɔw dɛmɛ vraiment jamana kɔnɔ ni ala ye dɔɔni kalifa ma i fɛnɛ se min i bɛ se ka kɛ hinɛ i mɔgɔɲɔgɔnw na ne kɔni jeunesse kɔni bɛ ne ka bolo kan ne labilalen bɛ jeunesse ka bolo kan wagati bɛɛ la n b'a fɔ ko bɛɛ ye wariko ye mɔgɔ bɛ se ka initiative dɔ ta ka mɔgɔ dɛmɛ ka sɔrɔ wariko tɛ denmisɛnnin ninnu ka avenir n'i ye fɛn kɛ mɔgɔ ye ala kama dan t'o la ne bɛ fɛn o fɛn kɛ association wale ɲuman dɛmɛ ni ko ninnu na n b'a kɛ ala kama vraiment ka chômage nɔgɔya Mali la ne ta dabɔra o de kama hakilila mun nana n'a ye vraiment an y'a essayer ka partenaires de ɲini an ka association na extérieur la ala y'a nɔgɔya ma avec des Tunisiens vraiment olu de y'an dɛmɛ ka ni formation nin kɛ an ka denmisɛnninw ko une cinquantaine
vraiment ni y'a daminɛlen de ni ala sɔnna a tɔ bɛ kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛ fɛ k'an ka fɛn ninnu élargi de Kaya à Kidal après internationalement n'an se min association waleɲuman ko la an b'an se kɛ fan bɛɛ ni ala sɔnna ne ka laɲini min association waleɲuman na vraiment association wɛrɛw ka adhérer an ka association na an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka gɛlɛya kɛlɛ ka baarakɛbaliya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ vraiment o de ye ne ka hakilina ye sinon bɛɛ tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye bɛɛ tɛ se ka kɛ ministre ye bɛɛ tɛ se ka kɛ jagokɛla ye donc an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka denmisɛnninw bɔ baarakɛbaliya kɔnɔ o ye ne ka hakilina ye. an b'a yira u la k'a fɔ ko association waleɲuman n'a bangena san 2000 ani san 7 a kɛlen bɛ ka mali bɛɛ lajɛlen labɔ an bɛ don min na ko bi a kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya k'a ɲɛsin mali denmisɛnninnakaw ani musolakaw ma ka sefa wari miliyɔn 25 k'o labila u ka bolo kan yaasa laɲini minnu b'u fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka sabati min bɛna kɛ hɛra ye ka ɲɛsin u ma don n'a nataw la an b'a fɔ ko association waleɲuman ko u k'u cɛsiri u ka wulikajɔ in fɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka laɲini ka denmisɛnninnakaw ani musolakaw ka baara ɲini ka d'u ma k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ nɔgɔ la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma burkina faso jamana kɔnɔ surasi minnu gumɛ bolo la ka jira k'a fɔ u minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye maa filaw minnu minɛnen don Blaise Compaoré jamana ɲɛma kɔrɔ nɔfɛmaw la Gilbert Diendéré maa min ye furanjɔrɔkafo jasoli ɲɛɲini n'a ma se ka sira sɔrɔ a bolo ani Blaise Compaoré ka minisiri min ɲɛsin kun bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnɛbaw ma Gilbert ni o ye Jibril Basule ye ni u fila bɛɛ minɛnen don k'a fɔ kafo jasoli ko kun bɛ u kɔnɔ nin surasi denmisɛnnin ninnu de kun b'a fɛ ka taa kasobo de Dakari ka bɔ u dala k'u labila ni o fɛnɛ ma se ka sira sɔrɔ u ka kiiri kɔni njalatigɛlen ye a jira k'a fɔ min ye san 10 ani san 5 kaso kɔni ye u b'o kɛ maa saba kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu ta bɛ kɛ san 15 ye aya min ye régiment de sécurité présidentielle Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ a dala yan'a ka fanga ka bi aya ko o maaw fɛnɛ na surasi 15 ɲɔgɔn na olu bi san danda kaso kɛ mamana ni jaabi ngoni bɔra ka bi u lapasaba ni o ye avocat ye maître Larousse Hien ale y'a yira k'a fɔ ko ngoni mata ale jimin zira fɛ nka ale yon zare ni ale jamana ɲɛmaya so nɔnabila ye commissaire du gouvernement o y'a yira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyara baara taabolo la maa 20 ani maa 9 minnu ni sikasikana tan kun bɛ ka ɲɛsin u mɔ lahala in na 20 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen minnu kɔni ni olu kɔni minɛnen don a y'a ka sabu kɛ u kun b'a fɛ ka ninnu maa 2 ka kaso Dakari ka bɔ u dala Burkina Faso jamana kɔnɔ. Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ wulikajɔw minnu kɛra kwasada in na surasiw ta tɛmɛnen kɔfɛ ni gendarmew yɛrɛ nana don a la bibi na jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ ka labɛnbaw de bila sen kan min bɛ se ka to ko in bɛ se ka dan zera la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ min ye surasi 400 ɲɔgɔnna ye n k'a fɔ surasi 800 ani 400 ɲɔgɔnna olu kun ye wulikajɔ kɛ ko k'a jira k'a fɔ musaka bɛ musaka la ko fɔ u ka jɔ u ye u tɛmɛnen kɔfɛ min ye gendarmelakaw ye olu fɛnɛ donna don dɔ la ka na kɛ surasiw ni gendarmew ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kosɔn arabado janvier kalo tile 18 ministeriw ka ladala lajɛ min bɛ sigi sen kan o kuma fanba kɛra ko in de ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ministre 4 ɲɔgɔnna ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kunnafoni di kɛnɛw kɛ k'a daminɛ babu sendigi ministre la ka taa se ministre ma min ɲɛsin bɛ surasiw ma ani jamana kɔnɔna ministre fo ka taa se furubaca ministre ma u bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni diw kɛ u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la dugawu don min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu bira minnu joginna ka nɔgɔya da kɛ u ye Birino Kone ni ale ye jamana ɲɛmaaso ka babu sendigi ye a kumana jamana ɲɛmaa tɔgɔ la k'a fɔ surasi 4 minnu ni olu bira janvier kalo tile 17 tarata a y'a ko dogo don bɛ kɛ u ye maa joginnenw fana nɔgɔya da bɛ kɛ u ye ko wa ko sɛgɛsɛgɛliw fana bɛna dayɛlɛ ka ɲɛsin ko in ma maa minnu kɛra ko bolo daba ye olu bɛ se ka sidɔn jamana ɲɛmaa a sɔrɔla ka ɲini Côte d'Ivoire surasiya fɛ u ka lajɛ ka surasiw ka taa se finitigiw dakuruɲa kelen polosilakaw gendarmelakaw douaniers eaux et forêts aya armée de l'air ni armée de terre ko ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya don a bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to bɛɛ bɛ se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ye a jira k'a fɔ ale kɔni wuradama a haminako tɛ dɔwɛrɛ ye surasiya jɔlen k'o jɔ Côte d'Ivoire jamana ye k'o de ye a ka laɲini ye o de kosɔn u ko hakilina min ma walikele baara bolodalen min ma ko loi programmation militaire o kɛmɛ ka surasiya yɛrɛ a kan ka bila minɛn minnu kɔnɔ ni o ye minɛn wɛrɛlen ye a ka lahalaw bɛ se ka kɛ lahala ɲumanw ye minɛn minnu kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛlen don o loi programmation militaire in kɔnɔ min kan ka boloda Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o kumana min ye sigikafɔbaw ye olu de bɛna daminɛ finitigi tabaw bɛɛ lajɛlen ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ. Gambie jamana kɔnɔ
Yahaya Jammeh jamana ɲɛma ko bɛ ka kuru a dala barisabu ka da ka farafina tilibiyan ba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO maaw kɔni ɲɛ a jira k'a fɔ araba nɛgɛ ɲɛfalaki minuwi ka dugu jɛ alamisa la o y'a ka fanga kɔni bannen ye wa labɛn yɛrɛ sabatira ka ba Senegali ni Gambi dancɛ la kunnafoniw ɲɛ a jira k'a fɔ araba don janvier kalo tile 18 min ye Senegalikaw ye a lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna olu ye labɛn sabati wa Nigeria kɛlɛcɛw yɛrɛ ye a jira k'a fɔ Nigeria kɛlɛcɛ ba 200 ɲɔgɔn na ko o kɔni danbɛ fara Senegali kɛlɛcɛw ka Gambi ni Senegali dancɛ la u ka pankuru min bɛ wele ko hélicoptère u taamɛ ni o fɛnɛ ye walasa Adama Barrow jamana de faama ka danaya dara maa min ka kalata senfɛ ale ka sigili o bɛ se ka sɛmɛndiya Senegali jamana kɔni sera diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 ma Conseil de sécurité araba tɛmɛnen ni hakilina dɔ ye yamaruya ka di farafina tilebiyanba jamana 15 ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma fɛɛrɛ o fɛɛrɛ de bɛ se ka sigi sen kan ka Adama Barrow kɛ jamana ɲɛma ye o yamaruya ka di u ma diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ maa min ni maa bɛ se k'a fɔ o bɛ sɔn ka kɛ maa laban ye k'o bɛ taa kuma Yahaya Jammeh fɛ ka da hakili jira ɲɔgɔn na n'a ni o ka diya bɛ se ka kɛ o n'a ɲɔgɔnna diya duman ye o ye Mauritanienkaw ka jamana ɲɛma Mohamed Ould Abdelaziz ye araba ale tɛmɛna ka taa Gambi faaba la Banjul ka taa kuma ni Yahaya Jammeh ye a segintɔ labanna ka jɔ Senegal faaba la Dakaru ka kuma Adama Barrow jamana ɲɛma kura fɛ min sen tɛ ka don fɔlɔ jamana kɔnɔ ni ka kuma Macky Sall fɛnɛ fɛ o min ye Senegali jamana ɲɛma ye farafinna tɔnba Union africaine ni CEDEAO olu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ alamisa kɔni olu bɛ maa kelen min dɔn jamana ɲɛma ye Gambi jamana kɔnɔ Adama Barrow don ka bamanankan kunnafoni kuncɛ ni nin ɲinini kɛ gafe in ye a y'a ka da tulo kan k'a fɔ Daramana Buware ni u k'a ma ko papa a y'a si bɛ san 20 ɲɔgɔn na a bɔra Sabalibugu denbaya la école biya kɛrɛfɛ jumadon janvier kalo tile 13 ka na se bi ma a sen tɛ ka ye a bɛ bamanankan fɔ nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ani a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana a bɛ ɲini Ala ka jɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min ka tamadɔnda bolila nin kamalen kan ko tamasiyɛn ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra i ɲɛ kɔrɔ a kan i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurukubew minnu fɛ olu filɛ 77 88 72 74 74 54 16 10 77 66 72 93 85 walikele 66 10 41 29 79 18 39 42 79 29 97 99 faamuyali ko ɲuman ko bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ Badaki kɔnɔ kuma na o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni man ye ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma